U5 RFP ni oye mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques moye olu konu ka tama bolodalen ke bi terata utukalo kleta ani kelen samba fla ani mukwa ni kunafuni ne bi kunafunu la kumabaw ye ni ala sonama amina chama wore fara min kan ko lase aw mafo yan fo aw sigiyoro la ayo bismillah. Neftivi jabarani flebagaw aw benisu ayaw bismillah bi kunafundi kene konnala kunungo utukalo kletan samba fla ani mukwan kiriko ministre ni oye maître tapoye ale kunafundi jereke anganyanyo soba konnala namba wele ko CICB sharia sumba mogo kelen koroko ku kaleni ku kalaidu ta maître Kasim Tapo ale ye nyefoli jonjon ke mogo ye sharia tiki nunu sigili ko kan Idrissa Badimi ale ni Umar Traoré olukumba keneka Anga saria sumba no e pour suprême aller comme ma board de Sirabi à président na Adam na procureur général ani moi Florent tu nomina mais moi ou quali président na procureur no barake donc pour suprême il y a sans ça vice-président tout ça donc si ça va vice-président président qu'on a plus tard à nous t'as retraite là donc ça va être président et vice-président sur le procureur général bon pour nous payer c'est le serment président ou la civile au cours de l'Assemblée nationale de la Kanga Farangamon ka cour constitutionnel moka serment de la Kanga au la sabati président ka président sous président de la République, président sous pour des fanakera ou rien. Bon, cour constitutionnel, il m'a commenté de l'État. Normalement, président de Massabadi, assemblée président de Massabadi, conseil supérieur, nous les magistrats au cas, la constitution va prévoir qu'un magistrat au conseil de former président de la pouvoir judiciaire pour faire Massabadi. Bon, nous, quand ça va dire problème, forcément, mais c'est là où le président de la République, comme une crise bien manquante, à son, comme ça va la société civile, comme le président, comme ça va bien que le président concerne une élection, et plutôt l'élection, mais à son. Donc, il y a comme ça va c'est là où les commissions que la société civile, ça va aux commissions clés pour les mots ready, l'assemblée bureau, les mots sabat souvent au mot pour que vous désignez. Donc nous les dirons qu'avoir l'assemblée président Mamota, bien que ça y a la constitution à l'état de la sabati, la réforme crise comme à son an, qu'avoir société civile comme le ira, au mot à son atoni, assemblée bureau car moi sabat souvent. Donc, nous, commentons souvent le président décret au domaine. Donc, maintenant, il est serment prêté au Lodène. Donc, nous avons un parade dans la sonama. On a deux ça va bien avec les problèmes au Canada. On a une décision vitale, les bons problèmes, là, les bons d'amour. Mais, moi, mon mal à Doudou, moi, nous, il y a un peu fort, je m'en ai donc de la nation. Faranyogon kan ben ani keleya ministre so olu ye tegeno bla la jereke bi utukalo kletan ani kelen cité administratif konnala tegeno bla la sebe mina oye ka fo ku bina ke ben ni basigi ci la sebagawi ni bara nunu temena uni CMTR maude ni nyogonche CMTR oye Mali bolifentiku beka jekulu bayi Aminata Danyon aleni Umar Traoré olu ansama minula anga nyamada ofe ni tegeno bla sebe bara e mun kera ben ni keleya ministre so ale ni anga jamana mobili barakɛlaw ga ɲamaya so ni ɲɔgɔn cɛ o bena kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔdenw ni dugutalaw bɛɛ kunnafoniya ani k'u la faamuya ko fosi tɛ bɛn bɔ. Ministère de la solidarité, de la cohésion sociale disons et de la paix o de wole Thiama voilà an nana o bara bi parce que o kun bɛ fɛ ka message dɔ do ci à travers support dɔw la pour que o message ka se jama ma centre kɔnɔ. U y'an subanti parce que an ye transporteur do ye
bon message minnu don ka message lase jama ma pour que bi fitina mun bɛ Mali la o fitina bɛ se ka ban cogo min na donc bɛnbaliya mun bɛ Mali centre la surtout voilà donc kadɔ ni filaw ani mɔgɔ caman kɛlɛw ni ko minnu b'u cɛ bon vraiment pour que ka mɔgɔw dusu fɛngɛ donc message don message audio don ani message vidéo donc a yira k'a fɔ vraiment Mali ye kelen maliyɛnw bɛɛ ye kelen bi erreur kɛra cogo o cogo il faut k'an ka yafa ɲɔgɔn ma n'an ma yafa ɲɔgɔn ma hɛrɛ tɛ se ka na jamana in na tant que lafiya ma kɛ tant que maliyɛnw ma yafa ɲɔgɔn ma k'a dɔn vraiment an bɛɛ ye kelen pour qu'on accepte ka balo ɲɔgɔn fɛ vraiment hɛrɛ tɛ se ka na jamana in na donc vraiment o do ye o message dɔ kun don u y'an wele parce que u b'a dɔn an ye transporteur ye n y'a fɔ cogo min na donc an bɛ taa fan bɛɛ donc an ka kariw kɔnɔ an ka sotaramaw kɔnɔ hali an ka moto taxi ni fɛnw kɔnɔ an b'a lajɛ k'o message di an ka adhérents ma pour k'u ka message lase jama ma bi jamana mɔgɔw dusu fɛngɛlen don kosɛbɛ problème ka ca mais je pense que ni ɲɔgɔn action kɛra ani dɔwɛrɛw ka fara ɲɔgɔn kan bon o bɛɛ bɛ se ka contribuer pour que vraiment ka jama ka mɔgɔw la calmer dɔɔni ka mɔgɔw pousser pour que vraiment u k'a dɔn solution wɛrɛ tɛ yen parce que kɛlɛ nin tɛ solution ye yaya kɛlɛ nin tɛ solution ye donc je pense que nin ye koba ye a ko la voilà même si a ko man ka dan nin dɔrɔn ma mais je pense que déjà ni nin action commencera bon ni action fana je pense k'a bɛ koba kɛ a ko la quoi. Nin kɛnɛba in kan waati kunkurunin kɛra ka ja dɔw yira maaw la bɛn kan olu minnu bɛɛ labɛnna an ka jamana seko ni dɔnko maa dɔw fɛ olu minnu bɛ u to tulo ni yɛlɛ la ka ci lase. Mɔgɔ tɔɲɔla i filɛ dugu tɔɲɔbaga mɔgɔ jigitigɛla dugu tɔɲɔbaga an ka jiginɛw warobaga kana tɔgɔ fɔ. Sabali. Dimana kana kila. Na. Walaikum salam. Akira cogo di? Ne na yafa ɲini la alimami. Allahu akbar. Ko ni taga fɛrɛ wɛrɛ tigɛ an ka batu fi b'an bɛɛ ɲɛ ka taa zen. Wala foyi tɛ n kun foyi. Foyi tɛ n kun ne nana yafa ɲini la aw fɛ. O kuma n denkɛ. Fili man jugu. Kɔfilɛbaliya o de man ɲi. A bɛ sɔn ka yafa ne ma. An bɛ min kɛ sisan n denkɛ. I bɛ na an bɛ taa dugutigi fɛ yen. I komi mobili baarakɛlaw de sugantira bɛn ni ɲɔgɔnminɛ minisiriso fɛ walasa u ka bɛn ni yafa ci lase u ka bolimafɛnw kɔnɔ ani u jɔyɔrɔw la u ye u ka nisɔndiya yira nin ko in na wa ko u na fɛn bɛɛ kɛ walasa ni hakilina kura in ka kɛ fɛn sabatilen ye. Kɛlɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ fɛn bɛ yɔrɔ yɔrɔ u ka don ka kuma jama ni ɲɔgɔn cɛ pour que fitinɛ ka ban jamana na donc je pense que ministère b'a ka baara yɛrɛ dɔ la et vraiment ne b'u encourager je pense qu'il y a action mun kɛ action ɲuman b'a dɔn. Voilà, j'espère que action waraw bena tuguni kɔ mais ni kɔni daminɛ ne kɔni bolo c'est très bien et je suis très content en transporteur ka associé à la parce que en fana je pense que malien bɛɛ kan qui bolo bɔ pour que ni message ni ka passer donc un transporteur vraiment an b'a kɛ plaisir ye donc an bena tugu ministère kɔ an benu bilasira nin ko la ni ala sɔnna pour que vraiment a message ka se jama ma. Ja 35 ale ni kumakan 38 olu de labɛnna bɛn ni kelenya minisiriso fɛ min kɛra minisima ka dɛmɛ kɔnɔ. Nin tɛgɛnɔbila sɛbɛn baara kura in kɔfɛ bɛn ni kelenya minisiriso ale ye tile yasibew ni tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn mun na Algérie jamana kɔnɔ san 2015 ka olu kopiw di mobili baarakɛlaw ka ɲɛmayaso ma. M5 RFP ni o ye mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques ye o maaw ye taama bolo da bi monument de l'indépendance la yaasa ka taa jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga bila ko kuma fɔ alisan ale ni sanji ye bi tile bɛɛ kɛ ɲɔrɔ na u ma maaw bali ka bɔ ni k'u kunda monument de l'indépendance kan u bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu hakilina kunfɔlɔ filɛ nin ye. Jamana libéré ka libéré ka bɔ tiɲɛni la ka libéré ka bɔ basigibaliya la ka libéré ka bɔ maa kelen ka bɛɛ fɛn k'a ta ye ka jamana in segin jamanadenw ma an tɛ sɛgɛn o la an tɛ yɛlɛ mais comme jamana y'anw de ta ye an y'o de fɔ anw t'a kari an ka bɔli ye de système ka changer hali minnu bɛ na an kana sigi bilen ka jamana to mɔgɔw bolo o de y'o ka a kusago ye an ka welewelemada mun bɛ yen kabini crise in kɔni daminɛna an b'a fɔ kuma na an ye crise gestion. Déjà toujours, on va faire avec toi, à toi, tu vas faire.
Merci peuple malien. On continue. On se souvient. Nous obligation nous voulons. On a que passer pour. On a que hakilima pour. Pour que kaseka jamana bobola bamala bobola noko teka ka noko ko. Alisa M5 RFP mauka tama bulukan Idrissa Badimi ale bɛna ɲɛfɔli kan ye tama in lahalayaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a lakana ko ta fanfɛ. Bi tama in kɛnɛ kan lakana jijara kosɛbɛ bawo an ka finitigilakaw kun bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn bɛɛ tali kɛ siraba fɛn o fɛn bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard d'indépendance la finitigilakaw kun jɔlen don a siraba kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ lajɛlen kan walasa ka jateminɛ banba maa minnu bɛ ni ŋaniyajugu b'u kɔnɔ ka se ka dankari u la teliya la. O tɛmɛnen kɔfɛ fɛn bɛ tali kɛ an ka sapeur pompier maaw olu fana kun bɛ boulevard kɔnɔna a n'a kɛrɛfɛlaw bɛɛ lajɛlen na ka maaw jateminɛ lala ni fɛn ye maa min sɔrɔ ka dɛmɛ don i ma teliya la. O tɛmɛnen kɔfɛ fɛn bɛ tali kɛ M5 RFP funangɛninw fana farala ɲɔgɔn kan ni ka boulevard karangada bɛɛ lajɛlen suwa n'i bɛ don u b'i larawe ni fɛn o fɛn b'i bolo ka bɛɛ lajɛlen jateminɛ walasa kana se ka dankari kɛ taamakɛlaw la cogoya min na. Taama in kɔni daminɛna hɛrɛ la fo k'a kun cɛ fɛn ma maa si sɔrɔ. Mouvement du 5 juin, Rassemblement des forces patriotiques, o ɲɛmɔgɔ caman tun bɛ taama in kɛnɛ kɔnɔna la. U ye dantigɛli kɛ diɲɛmaa ye u ka ɲinininw an'u ka sɔrɔtaw la. Maaw maa ni binna jamana in kunkɔrɔ. Nka filamaw ne dalen bɛ ko kelen na. N b'a fɔ nin kɛnɛ in kan. N ye kuma in ɲɛsin masa min ma k'an sara a la k'a fɔ ni Ala sɔnna n'a sen jɛlen don a bolo jɛlen don k'an bɛ min na jamana ko don siga t'a la bi wula in na sankolo in t'i ye a bɛ san in minɛ minnu ye walidenw joli bɔ ka u fa fu u y'a kɛ u ma gasi sigi Ala ma Ala ka so kɔnɔ u taara kɛ n ka so ni n ka so da la wallahi ni bɛɛ taara so Ala bɛ kɛlɛ in kɛ wa n b'a fɔ n kɔrɔkɛ ye ni Ala sɔnna Ala bɛ kɛlɛ in kɛ nin kɛlɛ in a bɛ kɛlɛ in ye a ɲɛna a nɔfɛmɔgɔw b'a ye min ko a ye n den ye a bɛ kɛlɛ in ye a ɲɛna wallahi Ala tɛ kɛlɛ in to u la abada ni Ala kɔnɔ a bɛ kɛlɛ in kɛ barisa an wulikun tɛ dɔwɛrɛ ye maa lafulenw maa degunnenw maa minnu bɛ ka faga fu bin kɛra maaw ka jamana buruja ka danbe buruja danbe kɔrɔ ye jumɛn ye danbe dan ka kan ka kɛ hadamaden na olu ye a bɛɛ lajɛlen de sabu ni maa min ye danw sago dan t'i la danbe t'i la. Idrissa Badimi ale ni Tijani Sidibe de ye nin taama ɲinininw kɛ an ye. NFTV jabarani filɛbagaw ni ne bɛ dansigi aw ka bi don kibaru la o kunnafoni minnu labɛnna ni k'a lase aw ma fasiri jama bɛɛ ka cɛsiri kɔnɔna la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw ka ɲɛnafilɛli ani aw ka kulomajɔw la an b'a fɔ halisa Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la aw k'an bɛn waati wɛrɛw la.